Hein? Allô, monsieur le commissaire. Bien. Oui, bonjour mon commissaire. Bien. Oui, ça va, alhamdoulilah, oui. Hein? Oui, ça va. Non, commissaire, là, je vous appelle pour un cas très urgent. Ni cas d'élément bari. Non, voilà. Oui, Gaussou Koulibaly. Non, il est là, on voit quel est le chocolat là. Commissaire, en entreprise bénéficie des bénéfices des 3 dernières années. Hein? C'est-à-dire le bénéfice des travaux d'acharnement. On a fraude. Non, mon commissaire, non, Ne pleure pas. on a fraude dans tout le Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la honte. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Estimation, bon, non, estimation côté, je pense que c'était, comment dirais-je, 62 millions de francs CFA. Ouais, 62 millions d'euros. Parce que, Bangi Moko, il va faire un bon. Hein? Hein? Oui. Voilà, il y a gratuit. Il y a cassé. Oh. Option fla. Plenty. Non. Option fla, n'est-ce pas? Soit mettre plenty de. Non, à quel tout le voilà, c'est ça, option Kai. Aïe, agent de Blacana. Abou nous pète à Tanou. Merci beaucoup. Il n'y a pas de problème. Voilà, des agents costauds. Voilà. Ok. Gaussou, il offre. Commissaire Gogo n'était chouette comme des crimes. Comme ay nami ka to ay ka fo ay ta o ma nami ya tan wonu vla bena pech hal mariam mais nga war be la bo abita nya fo gendarmerie la no sino abashi ka so Gaussou mo to kela sa dembe atigi lidi ko ho iba nya ini ji nya malo mais nga war tunna anya yere ko la ko sano bon ni ko mal la ja fifi donc betena le bisi ko le do alors que ni fifi dem senake Gaussou alors ça dem senake ne ba do ko zote Gaussou diminen tera junkoy ni rek ntaro ko Gaussou be dimita imaro Gaussou dimina bi ni ma dele ga dimine taw kana ni maram fato ko beta fa be maram mina ko o beta police sula ka be police la ambe kama kambe be cheka tai kali maram alors ça dem senake ne ba do ko zote ko so la comment me kay ba foka ba foka amanteri ga drome flabine fifi ne ba fo fifi la ko anganta fifi ba fo ni wal war be duguma wal war jogodi femme duguma ko antate ele bana million chef na mais Gaussou Lunda na ibere to na marasi bola siri yo ay na konda filiale ko ga na le polosiri en plus to Gaussou alors mon commissaire il offre ça na ulanda ka abu na ça ko ka ke ma amasmaya ou be ka embarquement ke voilà gona mo ko tanu la u bebla kana wa me war sara a fo ka gi l'offre ku be ka do mo idel dola ere la di na me ke Allah me bad oh na me ko nga war bella bo wali na dola la Gaussou abena mi na e ko la me bad te fen ye ko si jere be fen na sura nye be fen do e be ga jora te ko ina ne te se ka foi o te se ka ke influence ne te se ka foi la me tentigi tana ni te nga wari yirale
Ah bon sisan. E ka ni da me. E ka na me. Maka sida me ba. Isabari. Menga ko mente mo ko la me mo ko menga dron. E ka te ka tono la me sa. On na me ça fait Gawsu boy ba to ne boanya lo wulasi la. Ni wara wulasi la. Ko ye mbo o ke kana. Awo. Na la sona me bia woni da vale so. Dron na klen taje. Awo. Lana ne denidi. Il fallait ne ka suko ga village là. OK, d'accord. Dans ce cas, il m'a faut qu'il be ta village là. Il m'a fait quoi wulasi. Ko ni na ko ngawar bi ko. Dans ce cas, me clé du chauffeur ma. Na me chana mu ma ko nu na o be mo ko fla dauka. Abita village là. Abita village là. O la abu sigin kana. Gawsu ay to be to na to sa. Na me folo kana wani mo sita boya folo. Mo sita boya, mo kula na le mo koro. Mo sita bo folo. Eh na me ira tusuko sile abala kanya wala maranga ko nunu Gawsu to kasi do wala yela ko do to kasi yela da amo ko itono ako ko mo wala be da ekran tani i neni soverke bo ambe so ma me mi la ton ka o ko amura la sila sara usuko ni aka sara usuko ni da ko da table ato ne ta sara usuko sara usuko do nya luma wani ni bala bo me sara usuko do mara ni ko ni dabalo do anga sara usuko ni ne sara usu wala sisa ulasi la ay ko to mi fo aya kalama Gawsu atone wato ulasi la kana sara usu ko ni wato to ngode sara usu ke sakele to non nte ni beta ko ni surasi fla ni taino ti ko na oui non na Gawsu e kan na mesa oui na ko ta kana na le tara sa ni war ma yo ko fe o to war tare ni war ma war be tare o war tare men yi fari super lanka ka beta an super kata voilà tentiu ka bo aka to lu ka to ya no sara usu wato tanya ulasi fifi écoutez ne côté mais nous na man ni toro magas mana bi ka garantie ne ka garantie tigi beta wele bolo sira bolo la aye wodi turungu kala ni ko mbrosi to fifi ko kala bi ka garantie ne ka garantie sara ko na man na kala bi ka garantie ngara tono magas a fo chauffeur ngena ka tanyo voilà chauffeur a fa tono magas ya gidi tu yera la ana ka seni mai avec ana ko blatene ababu kala na abe jambulo atene burange bulu ababu atabulu yeah man, this is for you the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, belle beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Typhoon est validé, mon style est validé, mon rap est validé, le beat de Soulja est validé. non wari mbi bon de abe mugo bulu abe boni wari ma kwante la sana mu ka se on dron tana be embarqué abe embarqué akela boni ni wari ma la bo an ni fana tila non ni wari ma ya maisa na ma ya mai ni wari ma ya mai na ma ya an siti lafia ha ni ko lokolo sonja iri to ne ga wula ni me se kala kale oliki mama ankono généralement seli ho de ka gere sino la bebe ojo foro ne le singa du kono ne le kana jini kenda no ta mai ne be na jini kenda bebe na je tan sa ko ma sira te en fait non kana ko lo chauffer ne ga mina peo wallahi comme mama fene bora mama be na fene be tu ko bebe ta sana miri lai Gawsu ni fanta ni be sira polisi la taga ɲɛ cogo ala de b'a dɔn a dun jɔrɔ bɛ na tellement que ni polisi la taga jɔrɔ min bɛ ne la ala de b'a dɔn n t'a dɔn n b'a bila fɛn n t'a dɔn n b'a ta fɛn donc tu vois hein ni million ha ke ka turu mo ga du kono te e bi fam cogo di fifi hein e bi su fam cogo di Gawsu wallahi ne ma warinta ne ni ala cɛ ne ma warinta fifi kan yɛrɛ lajɛ sa ne bi dɔn ne b'a dɔn très bien wari e b'a ta e bɛna na ne fɛ yen nɔ kunu dɔrɔn ka ne ka miliyɔn 50 ni kɔ suɲɛ ka mun b'o la n b'i dɔn o tuma na an ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔnɔna la o nafa kɛra mun ye sisan i hakili latigɛ ne b'a dɔn k'i ma wari in ta mais une chose est sûre ne ka wari in a bɛ bɔ wari in bɛ bɔ de a bɛna bɔ bi fɛnɛ i kɛ pewu ne b'a dɔn e m'a ta o. i ma ye ne yɛrɛ muso bɛ k'a fɔ ko dunan bɛ jamana donc a bɛ ka ne de yira ko ne ka kuma nana yɛlɛ muso in ta sanfɛ o yɛrɛ a maloyaba de bɛ n na walayi. John
muso minnu sigilen bɛ yan an bamuso ye. Buramuso Fanta. Awɔ. Ale ka kuma na mɛ sa ale fɛnɛ bɛ ten de koyi. Ni muso in bɛ ko dɔ comme i bɛ yan nɔ avec le temps i bɛna faamu mɔgɔ qualité min don. Mais e kɔni dalen bɛ ne na. Non y'o de f'i ɲɛna Fifi. I hakili latigɛ d'accord. Moi je sais qu'il ma wari in ta. Ne b'o dɔn. Maintenant excuse-moi. Ne na fɛn dɔ ta n ka so kɔnɔ kana d'accord. Allez, je viens tout de suite. Tanti, an ka sɔgɔmada in na kuma na ne kan yɛrɛlen kan ka ko de ma dimi. Mɛ dimi kɛ munna n tɛ dimi munna e yɛrɛ bolo sa munna ne tɛ dimi e bɛ ka ne k'i sinamuso de ne y'i sinamuso ba de ne t'i sinamuso ye dɛ i b'o bila i kun na parce que n'aw nana k'a bɛna furu la yan nɔ a bɛna kɛ sinaya de bon ne kɛlen ka nin ko nin kɛ dɔrɔn ko ne bɛ kuma dɔrɔn e bɛ kuma ta ne da ten para k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna i b'a k'i fila e fila nɛnɛ. Tanti sina tɛ ne na koyi kɔrɔ de bɛ ne na mais pɛrɛnni o yɔrɔ la ne b'i deli ala kama i ka yafa ne. N tɛ se ka yafa i ma walayi n tɛ yafa i ma n'ala n tɛ yafa i ma n tɛ se ka yafa sa ko bɛ taa ne sa denmisɛnnin n'u ye bagari ma u b'i tɔɲɔ ka tila k'a fɔ ko yafa ma k'i ka yafa o la ne bɛ se ka yafa cogo di n tɛ yafa sa walayi n tɛ yafa n tɛ. Sisan ne de b'i deli ala kama yafa ma ni minɛ k'a don woro la i ka yafa ne ma ne jo kisɛ kelen a t'a la. Ne ka woro sama ya. Awɔ. Ayi i ma foyi kɛ ne la ayi i ma foyi kɛ ne la i ye mun kɛ ne la. Ne kan de yɛrɛ de kan ne ka laɲini. O kɛra waati jumɛn. Sɔgɔmada in na an ka kuma la e hakili bɔra yan. Sɔgɔmada in na e ma ne ko n denmuso walayi e ma kuma ne fɛ ko e ma kuma jugu fansi i m'o kɛ ne la nin tɛ yafa deli ko ye. N'i ye ko min kɛ dɔrɔn wale kɛrɛfɛ i kɛ fɛn a ka ɲi dɔrɔn walayi n tɛ yafa deli ko ye Mariamu ni Gawusu de ye ne dɔgɔya kuma la Mariamu min ye ne yɛrɛ woloden dɛ o de bɛ ne dɔgɔya dɔrɔn kuma ninnu na n'o tɛ i ma foyi kɛ na mɛ n denmuso hakilina dɔ de bɛ ne la dɛ n b'a fɛ k'o de f'i ɲɛna i jɔ k'o bila yan n bɛ nin dɔgɔya fɔlɔ nin ye sisan an bɛ fɛɛrɛ kɛ cogo min na ne ka kisɛ kelen fili parce que e filɛ nin ye mɔgɔ kura ye. Ni wari mana tunu ni cogoya la dɔrɔn a bɛ fɔ ko jɔn y'a ta mɔgɔ kura min nana o de y'a ta yɔrɔ e tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la o bon ne de b'a fɛ k'e sauver o de la ne ko ko kisɛ kelen firi e sauver tɔ e fɛnɛ nana kuma ninnu de fɔ bon e yɛrɛ ma ne faamu bon sisan n'i bɛ wari dɔɔni di an bɛ taa kisɛ kelen firi fɛ pour que wari in b'i labɔ cogoya min na e bɛ lafiya i y'a mɛn. Tanti o ye joli ɲɔgɔn ye. A man ca yɛrɛ 10 francs. Dɔrɔmɛ 2 dɔrɔn tanti. Jɔ ye dɔrɔmɛ 2 f'i ye. E ko 10 francs tanti o ye 2 de o. Kana bɔ a la k'i ye wari di yan k'i bɛ tila ka n dɔgɔya dɛ e ni masaba cɛ ne ye 2 fɔ yan n ye 2 fɔ yan 10 francs ne ye 10 francs de f'i ɲɛna k'a fɔ k'i bɛ wari di yan k'i bɛ tila ka n dɔgɔya. Tanti e k'a fɔ ne bamanankan na ta 10 francs. Million ta 10 francs million ta. Tanti o ka ca i tɛ dɔɔni b'o la. Ka dɔ b'o la ayi sisan walayi jeli b'e bolo de jeli b'e bolo o la sa ne komi ne tɛ baarakɛla ye kisɛ kelen fili de bɛ baara kɛ bon ni ne nana fɔ sisan ko fɛn min b'e bolo e b'o de fɔ ne ɲɛna o la an b'a deli n'o ko. O b'a 100 kɔni bɛ yan n bɛ se k'o d'i ma. O b'a 100. I ka taa a deli n'o ye. A di joona yanni Gawusu ka na a di joona k'a firi mana na sisan. Oui, bien sûr, c'est ça même. Ouais, ok, maintenant. C'est ça. Hey, ça kɛra cogo di? A ma kɛ cogo kɛra la koyi. Non, mais ne tɛ kɔnɔ n tulo b'a la k'u ka 500 di mun bɛna kɛ 500 na? Sisan, n buramuso de ko. Oui. Komi wari tununa. Ne nana kunu dɔrɔn de. Kalajɛya. Ne ko bɛɛ kalama sa ko cogo di? Kalajɛya sa kalajɛya. 10 millions nana. Donc ne ko n k'o ka ca. N ko 500 de bɛ ne kun sigiyɔrɔ la. Ko n k'o d'a ma k'a bɛ taga kisɛ kelen fili fɛ yen. Awɔ an b'a wari de ye ka ne lajɛya. Kalajɛya. Ne tun bɛ ka a di o de la. N'a ma lajɛya kɛ a ma ɲi. Non, Fifi i ka wari minɛ. Fifi i ka wari minɛ i ka wari bila i kun. Buramuso sabali. 1. Buramuso sabali 2.
buramuso sabali dɛ o kumala Gawusu ne y'a fɔ siɲɛ joli 3 fɔn Fifi dɔrɔmɛ 1 kana d'a ma i ka wari bila dɔrɔmɛ 1 tɛ d'i ma ko kisɛ 1 fili mais nin wari in a bɛ bɔ bi tile kɔnɔ wari in bɛ ban o kumala e y'a tila ko sisan n'i ye faamu sisan et pourtant ni ne ye Gawusu faamu sisan Gawusu ka jate la ne de y'a ka wari nin et pourtant n tɔgɔma ne disons n buramuso sakɛ ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais n kɔni bɛ min dɔn wari in taara ne ka chambre kɔnɔ yan nɔ de wa wari in mɔgɔ min y'a ta a tigi bɛ dun in de kɔnɔ yan nɔ nin wagati in na n b'o dɔn parce que mɔgɔ si ma fɛnkɛ n'a bɔra magasin min tɔnɔ magasin min voyagera donc n b'a jigiya kɔni a tigi kɔni tun bɛ dun in kɔnɔ wa wari in bɛ bɔ bi e bɛ yan nɔ bi n bɛ bila yan nɔ wari kɔni wari buramuso i b'a kɛ to nka e ni mɛlɛkɛ o gulonnen don wari de la awɔ mais sonyɛni n t'o dɔn i jugu la donc ne tɛ se k'i bisigi ne ma mɔgɔ si bisigi ni wariko in na mais n kɔni b'a dɔn wari in tabaga bɛ yan du de kɔnɔ wa. Safɛ ayi n sigara de parce que i ka kuma fɔcogo la i n'a fɔ ne sigara i n'a fɔ ne de ye wari in ta. Wari in bɛ bɔ dɛ. Bon i yɛrɛ kɔni b'a dɔn wari ka di ne kɔni. Ne ka wari bɛ bɔ. mais ne ka wari yɛrɛ ne filɛ ne niminɛyalen don wari ko la. Wari in bɛ bɔ waati. wari ko la ne niminɛyalen don. ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ wari in kɔni bɛ bɔ. bɛɛ b'o dɔn. wa mɔgɔ min ye wari ta a tigi b'a a bɛ taa kaso kɛ walahi jɔsan tɛ kuma mara min bɛ ka taa a tigi bɛ kaso kɛ dɛ a wari bɛ labɔ wa a bɛ tila ka kaso kɛ fɛnɛ o mana bɛn mɔgɔ ma a tigi bɛ kaso kɛ. Nane. a bɛ n ka wari bɛ bɔ wa a tigilamɔgɔ bɛ kaso kɛ fɛnɛ ka n'i ka wari d'a ma dɛ dɔrɔmɛ 1 tɛ d'i ma n ka wari bɛ bɔ dɛ non n ka wari bɛ bɔ. walahi Gawusu kɔni ne ma foyi faamu Gawusu.